An lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye avril kalo ale tile 15 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Wolomasiri tabaw olu b'u ka wulikajɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunungo ta tun bɛ Kaye mara ale ni Ɲoro mara kɔnɔna na baara minnu sera ka kɛ yen. Tajiko a ko tɔ kɛra daba dako ye sa o. Kayikaw fana fɛ ko maa bɛ ka feere sɔngɔ la sɔngɔ min ni bɛnkɛnen t'o kan. DNCC bolofara min bɛ olu ye o station datugu kunungo min ye citerne 650 o donna jamana kɔnɔna na olu kunbɛnna i n'a fɔ a bɛ kunbɛn cogo min na kɔrɔlen min ye kunungo ye fana a yera ka wasa polisilaka minnu bɛ sajolakaw fɛ yen maa minnu tun ye sanu kilogaramu 7 suɲɛ n'o ye siratigɛlaw ye sajolakaw fɛ yen tɛgɛ dara olu maaw kan. Vigneti kucalakaw fɛ ko feereli bɛ to senafɔ ni avril kalo in ale tile 30 o bɛ nana kɛ a dan ye. Yorosokaw ko jiko gɛlɛya bɛ olu fɛ min ye an sɔn ko denmisɛnnin minnu kan ka defu kɛ dɛmɛ bɛ ka kɛ olu ma ni kalan ye kalan b'a to u bɛ se ka jɔyɔrɔ bonya cogo min na. Mali npogotiginin 2 n'o ye kalandenw ye Tinisikaw fɛ ala olu ka kalifa minɛ a la. Mali lasigiden min bɛ Tinisi a ye ɲɛfɔli kɛ waleya in na n'o ye Musa Si ye an na o da aw tulo kan. Min ye Tour du Mali ye nɛgɛsoboli Mali tɔgɔla nɛgɛsoboli a tako fɔlɔ Mali cɛmɔgɔ Jamutene ale wulila k'i jɔ n'o jɔnjɔn fɔlɔ ye baara tɔ bɛ sen na. Segu kan ka taa ye u kan ka kucala kɛ ka segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na ka na ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni ala sɔnna a ma. Fédération Malienne de Football n'o ye senandolati ye ale ka Assemblée Générale Extraordinaire o ye sini ye a bɛ kɛ dunanjigiso dɔ kɔnɔna na sa baara kan ka kɛ cogo min na wala ni yɛrɛ ma ban an jete nin na o. Ligue des Champions sura Barça buruna nga sera o kɛ balontan na i bɛ se nga i bɛ buru sabula t'a la 2 ani 0 kɛra Barça la kunungo a ye 2 ni 1 kɛ o ti labɔli kɛ a kɛra 3 ni 2 ye. Barça ale bɛ ka tulo bɛ ba ye Fransikaw fana ka tɔn n'o ye PSG ale fana taara se sɔrɔ fo Liverpool ka terrain ka 2 ani 0 o bɛ kɛ olu fana taalen sa ni ala sɔnna ma su in na Real ale ni Bayern Dominique bɛ ɲɔgɔn na jaabi mana na sɔrɔ olu la na olu fana da aw tulo kan nin ye an don ye bi sɔgɔma in na. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jani sugandili la don o don sɔgɔma yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ. Bi an bɛ taa Selenge n'i m'a fɔ Selenge a ti faamu Dugunincini ale bɛ ba kɔfɛ nka min ye dalabalakaw ye a y'olu tɔgɔ tunu a ye senu kɛ yin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tunu sabula bi n'i bɛ yenfan tɔgɔ kɔni fɔ n'i m'a fɔ ko Selenge a t'i ye sanu dusukasi sanu kɔnɔgan sanu min ye ɲɛmaw ye olu kɛlen ka maaw to dunfɛnw bolo dalabalakaw fɛ yen dugu fɔlɔ min n'i ye sira farasa k'i bɛ se ale ma n'i sera Selenge kɔnɔna na kɔdingɛ bɛ olu fɛ n'o ye babolofara ye yen kɛlen don degun ye bi sabula sanubɔlaw kɛlen ka t'u tegu ye ka t'u sigi ye kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun ye kɔ in a nafa bonya kama ba de bɛna kɛ k'ale fa tewu samiya waati bagan maralaw jɛgɛ mɔnaw sani feerekɛbaw sɛnɛkɛlaw forotigiw maa caman de tun bɛ dahirimɛ sɔrɔ kɔdingɛ in kɔnɔna na nka nin waati na min ye dalabalakaw ye u k'olu kɔnɔ gannen don wa u ma fɛn konin don kɔ in nana ta ka tɔnɔmada k'a di maaw ma maa min bi n'olu tɛnu ka taa ni masinbaw ye kɔ in kɔnɔna na su ni tile da bɛ olu ye sunatiw ye dugu duuru min tun bɛ nɔnfɔnbɔ kɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ kɔ in na olu dugu caman bɛ bi u ka baganw tɛ se ka taa ji min yɔrɔ sɔrɔ u ka min ye sagaw ye u ka misiw u ka bagan wɛrɛw olu si tɛ ka munumunu yɔrɔ sɔrɔ sɛnɛkɛlaw olu ka forow tigɛlen d'u la dingɛ min senna u yɛrɛ jɔrɔlen don samiyaji nata in ni ala ma fara u kan a bɛna kɛ kɔnɔguwan ye sabula ni fɛn o fɛn jiginna dingɛ in kɔnɔ a si tɛ ye tuguni bɔgɔndorondoro ji min bɔlen don bi sanubɔla ninnu kɛlen ka yɔrɔ ninnu sago ni masinba minnu ye olu ye kamanaguwan kɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka dugudenw dugutigiw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nka dalabala bi n'i sera i tɛ foyi mankan mɛn masinkan kɔ kɔbolo min bɛ n'o ye kɔjalaninkaw fɛ ye sanubɔyɔrɔ min bɛ ka kɛ o la bi o kɔlɔlɔ de filɛ nin ye maaw kɔni y'a yira sa yɔrɔ in ala k'i ci n'i jiginna a kɔnɔ k'an bɛɛ lahara don sabula se foyi tɛna kɛ olu ye k'i bɔ
min ye sanu yɛrɛ bɔcogo ye waliya min bɛ senna ye degun bɛ dugudenw kan kamanagan min bɛ u la olu bɛ maa de ɲini sa min bɛna na ni degun ta ka bɔ u la denmisɛnninw kun tɛ taa tunga la tuguni k'a kɛ kɔ in sababu ye maa caman kun bɛ foro kɛ tilema waatiw fana na fɛ u bɛ nakɔw fana sigi sen kan musolakaw caman tun bɛ bolomayɛlɛma yɔrɔw sɔrɔ ko in kɔnɔna na nka bi sanubɔlaw nana yɔrɔ minɛ o tɛ kojugu ye dugudenw n'o ye dalabalakaw ye u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o daw bɛɛ lajɛlen tugulen don bi kamanagan bolo ma u yɛrɛ y'a ye sa k'a fɔ ko ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ dugu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnjɛkuluba kelen ye ka welewelema kɛ sabula a yera k'a fɔ ko ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na olu tɛ ka kala dɔw ɲinɛ yɛrɛ ka bɛn n'u ye min ye kɔ yɛlɛmalen filɛ nin ye ka kɛ fɛn ye fɛn min n'u t'a si dɔn olu ka lafiya u ka tɔnɔmabɔ u ka forow u ka min ye baganw ni lafiya yɔrɔw a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don bi ka kɛ min ye kaburudo ye u bolo o sen tɛ dugukolo halakili jiw halakili baganw halakili kungolafɛnw yiri minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ dɔ sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun ka kule sabula bi baganw de bɛ sa cogo min u bɛ sa ten kɔnɔw b'o o cogoya kelen na ala yɛrɛ kɛlen don ka ninafɛn minnu fana da n'o olu bɛ wuli u yɛrɛ ma a bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔsɔfɔsɔ ka bin dugukolo kan ye min ye dalabalakaw ye u ko ni wulikajɔ ma kɛ ni fangaw ma ɲɛ olu ma n'u ma t'olu ka yɔrɔ lajɛ a ko bɛ gɛlɛya fala ye a baara ta min ye jamana ɲɛmaaw ye nin waati laban in na u ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan min ye sanu k'a sɛbɛnkura sigi k'o baaraw sigi sen kan o nana wolo mun na tunɔkantuna yakubali jamana bolo min ye jamana yɛrɛ ye izini batigiw ni société batigiw minnu bɛ yan n'olu bɛ sanu bɔ ale ni sanubɔyɔrɔba minnu b'an ka jamana kɔnɔ u ye u kantigɛ da yurulu la fala ye waati sera sisan maa minnu t'o hukumu kɔnɔ dɛ u ka wuli ka se olu fana ma fɛɛrɛ minnu tigɛra jɛkulu minnu sigira sanu yɛrɛ baara min kan ka kɛ CNT kɔnɔ n'o sariya kura kan ka sigi sen kan yan'o cɛ ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ kɛ u ka munumunu salo kɛ sigida minnu bɛ kule la sigida minnu bɛ maguan na i n'a fɔ dalabala n'a ɲɔgɔnnaw u ka t'u ɲɛ da ko k'a ko bɛ cogo di selengekaw kɔni sigilen don bi ka jamana filɛ sabula se t'u ye dabari t'u ye wa u t'a dɔn u b'u ta bila cogoya mun na u ko fɛn fɛn ye fangada ye u fɛ yen u ye wuli ka jɔ kɛ ka s'a bɛɛ ma nka halisa ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ sanubɔla ninnu b'u sɔn su ani tile an bɛna wolomasiri tabaw olu ka gun kan nin waati in na min ye armée ye a kɔni kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ Bamaɲɔgɔn n'u ka walekɛbagaw la yɔrɔ caman na wulikajɔ min senfɛ bi min ye armée yɛrɛ ye a ye nɔnfɔnbɔ kɛ ka se sɔrɔ yɔrɔ caman na nin dɔgɔkun laban in ni tile laban ninnu na wolomasiri tabaw kɔni kɛlen don ka taa tugu Bamaɲɔgɔn n'u ka walekɛbagaw la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kununko ta tun bɛ Kayi baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ yen n'o ye 7nan ye n'o sigilen don dugukoloko kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen ale ye Bamaɲɔgɔn n'u ka walekɛbagaw dagayɔrɔ dɔ dasi nin waati laban in na wulikajɔ in kɛra sa Kayi finitigilakaw fɛ a y'a to sa Bamaɲɔgɔn n'u ka walekɛbagaw kɔni dogolen don wo kɔnɔ ɲɔrɔnkaw fɛ yen n'olu carinen don bi u bɛ k'u yɛrɛ ɲini u taalen don ka t'u dogo yiritu minnu kɔrɔ ka t'u dogo min ye kungo minnu na ka t'u dogo falafɛrɛ minnu na wulikajɔ kɛr'u la kabini kari tɛmɛnen n'o ye nin avril kalo tile 12 ye u dogo yɔrɔ u mɛru yɔrɔ u kɛlen ka t'u sɔri wo kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen buntera fo ka taa bɛɛ lajɛlen kari k'a da pewu wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko dugujukɔrɔ mugu minnu ni fɛn minnu b'u bolo u y'olu caman baden salo u ka arajow u ka bololaminɛw o bɛɛ lajɛlen cɛra baro kɛlɛtigi ko sa ko ka foni ta ni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ko wa ko baara bɛ senna han ɲoro n'a lamini sandare n'a lamini Kayi n'a lamini baara min bɛ yen n'o bɛ senna bi o ye safo ye Bamaɲɔgɔn n'u ka walekɛbagaw u dogotigiw bɛɛ lajɛlen ka ci ka bɔ yen pewu maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lafiya cogo min fala ye ɲɔrɔnkaw k'an ma ko alihamudulilayi tile 2 in na ko taa ni ka segin kɔnɔna k'u bɛ ka lafiya sɔrɔ u bolo armée ye fɛɛrɛ min tigɛ nin ye u ka n'u bolo jigin yaasa olu fana ka se k'u ka dɔgɔjɔw kɛ u ka se k'u ka taa ni ka segiw kɛ lafiya ale kɔnɔna na n'an bɔra o la an bɛna tajiko la fala ye fala ye kɔsa in na sibiri tɛmɛnen y'a dɔgɔkun kelen an kun taara munumunu salo la munumunu salo in a y'an se jamana 7 dancɛ la fala ye a fɔlɔ Mali Burkina olu dancɛ bɛ cogo di a filanan min ye Burkina ni Niger olu dancɛw bɛ cogo di Niger
ale ni Benin dancɛ bɛ cogo di min ye Ghana ani Burkina dancɛ bɛ cogo di Burkina ni Côte d'Ivoire dancɛ bɛ cogo di Mali ni Burkina dancɛ bɛ cogo di Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ bɛ cogo di fala an ye munumunu salo kɛ nin bɛɛ la an bɛɛ bɛ fɛn kelen min san o ye taji ye anw ɲɛ bɛ taji la an fɛ yan an caman t'a nafa dɔn jamana ɲɛmaaw k'a daminɛ septembre kalo la ka na se nin waati ma u jɛra fɛn minnu kɔ yaasa taji sɔngɔ kana yɛlɛ Mali kɔnɔ maa si tɛ se ka hakɛ fɔ o sen tɛ armée su ni tile ka wulikajɔ kɛ ka escorte kɛ ka taa min ye taji ɲini ka na n'a ye don o don a kana tigɛ an na kɔsa in na diɲɛ gɛlɛya in nalen don a la Américains kɛlen ka t'u firi Iran kan o kɔlɔlɔ fana yaasa ka se k'o kunbɛn gouvernement jɛlen don kalo o kalo miliyari 3 de kɔ yaasa taji sɔngɔ kana yɛlɛ an lamini jamana tɛ bi min tɛ 200 la nka anw bɛ halisa 180 ani dɔrɔmɛ 8 170 ani dɔrɔmɛ 5 o bɛɛ n'a ta o taji min bɛna fala ye ko dɔw de fana sigilen don Bamakɔ yan olu b'o ta k'o kɛ cogo min ka d'u ye ani Mali bolofaraw la an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka brigade ɲini min bɛ essence litiri 45 o bɛ don station kɔnɔ heure 2 t'o sɔrɔ yen o tuma o bɛ taa mini ɲɛmaaw kan ka wuli ka jɔ kɛ ninnu ko de la bi bi in na an y'a mɛn ko kunu kayikaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sɔngɔ min yɛrɛ fɔra ko ka taji feere o la dɔw bannen don k'o feere o la olu kɛlen ka t'o feere fo sɔngɔ wɛrɛ la DGCC ɲɛmaa minnu bɛ yen u ye o station datugu sabula sɔngɔ min fɔra n'a tigi tɛ k'a feere o la u y'o datugu wa kunun ko min ye DGCC ka kibaruyaw la fana u y'a yira sa ko min ye camion 653 o de donna an ka jamana kɔnɔ fala ye kami maaw bɛ bɔ ka taji kunbɛn ka tɛgɛrɛ bɔ sa maa ti bɔ sabula n'i bɔra taji bɛ taa fan min na e t'a dɔn a waati la a ka guwan kuma min taji tun bɛna station na bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ o fɛɛrɛ ninnu u ka segin u kan bi malidenw tɛ ka kuma malidenw tɛ ka fɛn fɔ ɲɛmaaw k'a lajɛ u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan tajitigiw u n'u bɛ ɲɔgɔn ye minnu na u n'u bɛ ka baara minnu kɛ u k'a lajɛ hali bi fala ye nin sɛgɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ jamana fɛ ka n'o di mɔgɔw ma ten olu foyi tɛ bɔ o la o bɛ to ten o fana cɛ man ɲi sɛgɛn barika ka bon jamana ka musaka taali ma tantogo la k'a sɔrɔ ko ta tɛmɛnɛ si tɛ bɔ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wuli ka fɛɛrɛ tigɛ ale ko in na an sɔngokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka denmisɛnnin minnu kan ka dɛfu kɛ an sɔngo dɛmɛ bɛ ka don olu ma fala ye burakaw fɛ yen yaasa cogoya min na min ye kuru ye ka se k'o sigi sen kan k'o di olu ma i bɛ hakɛ to ko ne de filila nin ja ninnu na han nin daminɛ kɔfɛ kalanso bɛ yen n'i y'o sɔrɔ i b'o nati fala ye denmisɛnnin minnu caman de bɛ yen minnu somɔgɔw ye u sigiyɔrɔ bila k'a sababuya kɛ gɛlɛya ye on s'en trouve o la baɲumankɛw de farala ɲɔgɔn kan ale ni dugu maa ɲumanw ni ekɔli karamɔgɔw k'olu denmisɛnninw u ka dɔ kalan ka kɛ u ka fara u ka kalan kan a bɛ fɔ min ma ko ka u lajo yanni examen cɛ baara in kɔni daminɛna avril kalo tile 11 fu don denmisɛnnin si tɛ wari sara a la nka a bɛ kun cɛ min ye mai kalo tile 24 yaasa denmisɛnninnaka minnu bɛ yen examen yɛrɛ kan ka taa ɲɔgɔn dan kan ka taa min na n'o ye dɛfu ye u bɛ se k'o kɛ cogo min na conseil communal n'o ye sifinw ka tɔn min bɛ burakaw fɛ yen ale de ye nin sigi sen kan sa maa minnu bɛ yen ka se ka olu dɛmɛ an yɛrɛ bɛ taa dɔw kala a la o fala ye n bɛ tubabukan mɛn sisan koyi pomme de terre ale tɛ buru ye de nana yɛlɛ la ne na sa bon n bɛ labɛn n bɛna n ka burukina tubabukanw labɛn bafulabɛkaw fɛ yen fala ye ko tasuma tugulen don kalansow kɔ dɛ ekɔli karamɔgɔ dɔ ale ka bugutufani n'o b'u ka kalanso yɛrɛ kɔnɔna na soriyakaw fɛ yen ta wulil'o la k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen jeni min ye avril kalo tile 10 ka taa se tile 11 ma min ye ekɔli karamɔgɔ in ye a yɛrɛ kun tɛ yen bololaminɛnw kɔni n'o ye ekɔlidenw ka minɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen jenina u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni waleya ɲɔgɔnna de bɛ ka caya bi kosɛbɛ u ka CAP kɔnɔna na bafulabɛkaw fɛ yen a jɔrɔna kɔni bɛ maa caman na ko nin ko in kan ka cɛ ɲini ka ɲɛdɔn tasuma tɛ se ka tugu ekɔliso la tan o mɛtiriw ka est-ce que anw chômeur palais de chômeur mɔgɔ ka baara tɛ nin ye n'an ma moyen sɔrɔ anw bɛ sɔn ko bɛ maa wɛrɛ fala ye
jura ta ka dogo jugu be la kalide ne balla bu ko sola monsieur Sogonda ala ka hinala monsieur kon be balola assurance fana be balola bagari Traoré me to ga ale kuma chama me so so ka nguna 9e année C1 par la bugu ale ta vo ki kana sebe ni gade ki ka bigi bla ata vo jamais cessé de grave ko déposer la big assurance kon me to ga yeso kuma da fa fajiri da fa me ki turan wati do la na mbora baflabe falai amta yoroso ka ko jigo dese be ulula jigo dese dore te koyi taji de te groupe la falai o dugude famba sa ulu ko ni nyesino no setigi ulu ka yoro ma ya saka ji soro mi so ma jabu groupe électrogène ko taji de ta kono wa mi forage tugu ye ma be ka tulu de fe ka ta jita no watina kuchala ina fo mali fan jaman ve akun fara ko marsikalo tle bi saba falai bi saba ni kele ko kunye vienti fere bane peu ugo sa ku ye amonobo ngona na sabe to sena fo afrikalo tle bi saba ngano tebena merko mi mega feri ma falai wa kele ni keme fla be wa fla ani keme nani donc anga se va jona anga tanga vientu ta abe kuchala to na bamako fantan nani bela jile no to gaw kaw fey dem sen la kaw be ga wuli ga joke kana na guzere ale dem sen la kaw ndenen temene uye maw faranya nga sa maw to gala musaka mi mesara meri kona na fama ko tedirali ya sa bela jilenga o sarali ke ko ke ganye sous préfet ni maire ani dugutigi ulu bela jile foli ga shifina kaw ye ni baran sigile la senga guzere komini re kona na gaw kaw fey gawo yere kono na sa dem sala ka chama fana wulo no ga ira sa ko ga ni baran ale sigi senga fala mete fave yana ngata sajola maunu bolomina la kanale hukumu konna na sajola ka ofi polisi ale nyama ya be mami mulo oye commissaire de police Ibrahima Abedina Ginoye avec kalot le segi ale ibolo da tegana sigana ma segi woroka sigana ma woro yi nunu bolo te binga wuli fiew sirabatigela uyo barake u jerela ka faranyanga ka bingali chamange mi janvier kalo temene ye samba flani mugani duru sajola ni kaisra ka ayera ka wasa ko u koni ye ma chama de koni senge sefa wari million keme ku yo den dragi ka bo mawku wale anunu abedamne janvier kalo tle muga ka ta sa tle mugani kelema samba flani mugani duru wati mina donita mobili do ni bingera oka amma ku daw disika feve buku ka bela jile salo ka bo o seve sa yira ka bosa ko sanu ale kilogramu wolo vla otara jiwo yo fe bamanji wale ke bingali kala nunu mbolo miye musaka nye ale bita besa sanu musaka bita besa sefa war million keme ana ku ngamfema miye mamunu yenule degun solo nkoina ule mutabla dagri ndala ko kabe sango utaru dama kasi sajola polisi sola ka fu nyana sa kulu koni ni yulu soro wani bingali wala ntaraka nyensi uluma sega tura sena fokuna siningo mi ye mado eno buguna tika kakai sambi saba anana ka vogo somingara alema wale amingara sango ale senyera ola sa ma ko fole ale minali seve agoga kelendere ko ale kelemani mbara ngere kuka nyama ko ye BC alliance bawele ko soldat 15 ko de uluga nyama e falai o fana wuli kala ko nyini o tara soro kai ka o fe usele nga sale ga so u donne falai sura su ka manyogolo mina be babulu fefe ba nga sura si chobula abela jile babulu ateni wo arranger si wo a fefe galon abe babulu mi ye soldat 15 ga nyero soldat 15 kondo ni soldat 20 re ni fala dongala ga so utara sura sa sura simina me bese obabolo mi ye sebende o chabandla no abolo fana carte bancaire ko ni tonino fa bela jele fe afana gogo ale nyema ngale ale ni kaka ko ni kulu dronde han falai
olu b'a ta kɔni olu bɛ taa siraw bin ka fɛnw ɲɛ yir'u la nka minnu bɛ taa feere ni fɛnw k'olu fana bɛ yen o la sa polisiw ye sɛgɛsɛgɛli de daminɛ a ye maa minnu tɔgɔ fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ kelen kelen u maa 6 bɛɛ lajɛlen k'u bila sa ka taa wa u jɔnna a la han bin kɛra mobili min kan ni sanu kilo 7 tununa a la ko k'olu don dɛ soldat 15 ye ɲɛ t'a bolo minɛ o na de o la kiiri tigilamaw u y'o bila olu ka bolo kan foli ni tanu ko k'o ta k'o ɲɛsin Sajola polisiso maaw ma wulikajɔ ni cɛsiri min fɔra polisi directeur b'a fɛ n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ka kɛ ni ministre Dawudu ka dɛmɛ ye ni ale bɛ jamana kɔnɔna lakanako kunna ko ka Sajola polisiso maaw bɛɛ lajɛlen fo ka baara kɛcogo ɲuman na wa min ye baara in ye yaasa ka sinsin dugudenw ko n'u ye sigana fɛn fɛn ye polisiw ka nɛgɛjuru sira suruma o ye 101 ye fala ye Compol Berté an b'a fɔ polisi direction ba kɔnɔna na sɛbɛn bɔra ale yɔrɔ ko ni ala sɔnna ma min ye an balimakɛ n'an baarakɛɲɔgɔn Yusu Sisogo ye journal alternance n'o o ɲɛma y'ale n'a ka kiiri kun kɛra fala ye avril kalo in tile 20 a ye weleli kɛ k'a ma jɛn ni jaabi min bɔra cybercriminalité la a taara n'a ye cour d'appel la cour d'appel ye jateminɛli kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen k'a yira sa k'a fɔ ko Yusu a ka avocat ye min don k'a bɛ se ka baara baabu nana kɛ a ka sa baabu y'a yira sa k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma 20 avril kalo tile 20 nata in a taa n'a bila a n'o dɔn n'o y'a sɔrɔ cybercriminalité ye min fɔ k'o ye tiɲɛ ye o jaabi na bɔ ka d'a ma fala ye n'a ma wasa ye a bɛ taa n'a ye cour suprême na nka cour suprême na kiiri tɛ tigɛ ye dɛ maa ti wele ye cybercriminalité ye kiiri min tigɛ u b'o lamɛn kiiri min tigɛra cour d'appel la olu bɛ u sagona ta o 2 dɔ la 1 de la maa ti wele ye donc min ye Yusu ye a kan ka avril kalo tile 20 nata in kɔnɔ yaasa ka jaabi bɛ se ka fɔ cogo min na cour d'appel kɔnɔna na an sɔngokaw fɛ hali bi fala ye min ye ka se ka bɛn ani kelenya sinsin maa minnu bɛ bi ni fangaba tɛ olu la ka ɲɛfɔli kɛ u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Liptako Gourma o baaraw sigili la bɛn ni cɛfɔ kan bɛɛ la o kɛra kunnasini ko an sɔngokaw fɛ yen ɲɔliya in sa a kɔni sigira sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ kalo 18 a bɛna tali kɛ kalanko la kɛnɛya ko bɛ a la baloko b'a la musaka in kɔni bɛ taa bɛn sa sefa wari $932 plan international Mali ale ni amasɛsi ani jɛkɛrɛn minnu sigilen don sa baloko ɲuman sigili la an ka jamana kɔnɔ olu de ye baara in sigi sen kan yaasa min ye ni maa ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an sɔngɔnna marabolo yɛrɛ dɔrɔn tɛ Liptako Gourma Mali Burkina Niger Dantɛ min bɛ yen olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka se ka baarabaw sigi sen kan an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye lasigiden min bɛ Tinisikaw fɛ yen n'o ye Musa Si ye k'a dusu kasilen b'a da an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye ni avril kalo in tile 12 su ka dugu jɛ tile 13 la an balimamuso 2 n'olu ye fa kelen ba kelenw ye Dukan Silakaw don Aisha ani Tantu k'olu kɔni ala y'u ka kalifa minɛ a la u tun bɛ kɛnyɛrɛye kalanso dɔ la sanayɛlɛ kalanso la Tinisikaw fɛ yen waati min na sa u tun bɛ ka baara kɛ ni gazi ye o gazi ni kɔni kɛra u sata ye ambassadeur n'o ye Musa Si ye min ye Tinizi polisilakaw ye a y'a yira sa k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli la hali bi ka ko in tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini nka yan'o jaabi cɛ sa a y'a yira sa ko fure kɔni olu kan ka segin ka na Bamako n'o kun kan ka kɛ kununko nin kalo in tile 14 Tinisɛri ale ka pankuru fɛ ambassadeur ko sa k'a kɔni bɛ tasibila kɛ ka dugawu don kɛ fure n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen min ye banbatɔw ye ko ala k'olu dayɔrɔ sumaya Mali lasigiden ye min bɛ Tinisikaw fɛ Musa Si nin ye ale ka bataki ye n'an ye a sɔrɔ Burkina ni Mali dancɛ la fala ye Bamanci wɛrɛ min ye hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ yen an ka douanelakaw ye wulikajɔ kɛ ye u ni Burkinakaw ka douanelakaw ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na fala ye dɔrɔgu min bɛ yen n'a fɔ ma ko cannabis o kuru 82 k'u tɛgɛ da o kan a tun bɛ dugutaa muso dɔ kun sa dugutaa muso in ale tun kɛlen don k'o dogo a ka fini sutura finiw kɔnɔ nin kɔni i bɛ mobili kɔni kɔnɔ i dogoli ka gɛlɛn sa o e yɛrɛ bɛ i bɛ bonya cogo min na mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ o k'a tun bɛ dugutaa mobili dɔ kɔnɔ a kun bɔtɔ don an dafɛ dugu dɔ la ka na u y'a cɔmi hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ Sikaso wulikajɔ in a bɛ tali kɛ sa min ye douanelakaw ka sew n'u ka baaraw kɔnɔna na jamanaw dancɛ la Benenkaw fɛ Kalata e ko ale ko ma ban pewu Romuald Wadangi
falai k'a ye se sɔrɔ kalata la kɛmɛ sarada la a ta kɛra 94 buruburu 5 ye jaabi min kun fɔlɔ min bɔra u ka kalata so maaw fɛ kabini ntɛnɛn su min ye jɛkulu ye sa kɔni ko sa ko ale bɛna n'a bila sa ka taa sabula kalata jaabi min yɛrɛ kun b'u bolo sa kɛmɛ sarada o kun ye 90 bɛɛ lajɛlen bɔ ka ban cadikaw fɛ yen wasabulo maaw falai olu ni minisiri min bɛ ji ni kuran kɔnɔ o karilen don ɲɔgɔn na han assemblée ɲɛma n'o ye wasabulo ɲɛma ye cadikaw fɛ yen kolotu cɛni ko kabini dɔgɔkun tɛmɛnen min ye ji ni kuran minisiri ye n'o ye Kananbe Marcelin ye k'olu bɛ k'a wele k'a ci ka na u ye wele fɔlɔ bila a ma na u ye filanan bila a ma na min ye 4nan fo 5nan kamalen k'a tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'a ye min ye cɛni ye cɛ min ko olu dun sigilen tɛ u yɛrɛ ka sigila koyi ko jamana sariya suma de y'a fɔ ni ko min bɛ jamana kɔnɔ n'a baara tɛ ka kɛ ka ɲɛ wasabulo jagoyalen don ka minisiri wele a kana ɲɛfɔ ko ni weleli ko 5nan in kɔfɛ falai n'a ma na k'u bɛ gouvernement bɛɛ wele sariya fana b'u yamaruya ka premier ministre yɛrɛ wele ka na ɲininkali la ko kɔni o sariya fana bɛ u bolo min ye Marokokaw fɛ yen masakɛ denkɛ n'o ye Prince Moulay Alassane ye kunasini ko ale ye u ka feerelikɛyɔrɔ belebeleba dɔ da kurumokarili kɛ min tɔgɔ dalen don a yɛrɛ fa la n'o ye Mohamed Sisi ye min ye nin yɔrɔba in ye sa a kɔni ye yɔrɔ belebeleba ta Maroko faaba kɔnɔna na so in minɛn sugu bɛɛ ka bɔ diɲɛ fantan 4 ko nin ɲɔgɔnna ma sigi farafinna fɔlɔ min ye Mohamed Sisi ale ka masaya kɔnɔna na ko nin baara in kɛra o la denkɛ o de taara ka taa a kurumokarili kɛ Algérikaw fɛ yen mugu pɛrɛn min kɛra n'o kɛra ni papu ka taali ye sa u ka polisiso maaw kɔni y'a jira sa k'u ye wuli ka jɔ kɛ maa 2 minnu kɔni bɛ sa n'olu ye sentiri d'u yɛrɛ la k'u yɛrɛ jɛrɛ kɛ k'u ye u 2 bɛɛ lajɛlen fa polisiw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye siganama in kɔni dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a jira la k'a fɔ ko kelen kɔni b'a la sigana t'a la fiyewu o ka surun kosɛbɛ min ye italikaw ka maaw la o baaraw fana bɛ senna olu bolo wa min ye papu ye Léon XIV o ma foyi b'a ka taama na a taara min ye Algérie misiriba la ka taa laseli kɛ yen ka kuma fɔ fana diinɛw bɛ se ka bɛn cogo min na Faransikaw ka minisiri dɔ tun ye sariya don falai mai kalo tile fɔlɔ n'o ye baarakɛlaw ka tɔgɔladon ye ko ka baara kɛ o don u ka minisiriw y'a jira sa k'a fɔ ko kɔni sariya in tɛ se ka tɛmɛ cogoya si la ko jɛ tɛna kɛ n'o ye baarakɛlaw fɛ mai kalo tile fɔlɔ kɛlɛ n'a baaraw kɛcogo k'o ye don min labilalen don Faransi kɔnɔna na k'a tɛ se ka kɛ baara kɛ don ye cogoya si la ko waati n'a yɛlɛma o yɛlɛma degun mana kɛ cogo cogo k'u k'o don kelen to baarakɛlaw ye sariya in ko k'a sama ka bɔ yen Espagne gouvernement maaw y'a jira kunnasini ko u ka conseil des ministres senfɛ k'u ka masakɛ tun ye sariya dɔ ta sa ko k'a lajɛ maa 100 ni kɔ min bɛ yen bi maa bayirika minnu b'u fɛ yen bi ni sɛbɛn t'olu bolo n'u bɛ degun kɔnɔna na ko ka olu ka ko ta k'o don bɛrɛ la kiiri tigilamaw a yirar'u la sa k'a fɔ ko waleya in kan ka se ka sigi sen kan ko a bɛna kɛ fɛɛrɛ ye fana fɛɛrɛ min b'a to maaw ka hakɛw latilenni k'a b'o fana kɛ wa min ye Espagne sɔrɔ ko ye ko a bɛ o fana kɛ n'u ka conseil des ministres kɔni jɛra n'a ye sa ko ka sariya in sigi sen kan Haïtikaw fɛ yen olu ka dunan bisimila yɔrɔ dɔ bɛ yen an'u ka maaw bɛ taa ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔ minnu na sa ka u ka dugu lajɛ a cɛya n'a fɛnw o kulu dɔ sanfɛla la sa ko maaw kɔni ye ɲɔgɔn tarabaso ye o tarabasoli senfɛ sa maa 25 o fatura maa 10 kɔ o de joginna polisilakaw ni dugutigiw bɛ ka ɲɛɲini k'a ko la mun nana ni nin waleya in ye kuma tɛ yɔrɔ in kulu sanfɛla don a ka jan kosɛbɛ foyi man se ka t'i ɲɔni k'i bin fu la cɛ k'i nana yɔrɔ lajɛ an t'o la dɛ Moyen-Orient falai lasigiden mun bɛ yen n'o bɛ Israɛlikaw fɛ ani Libankaw fɛ k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Washington u ye baabu kɛ sa heure 2 kɔnɔna na min ye Israɛl lasigiden ye ale bɔra k'a jira sa k'a fɔ k'u ka kumaw taa cogo ɲɛna kosɛbɛ ko ɲan ye ɲa to k'u ye ɲɔgɔn faamuya ko wa fana ko Liban y'a dɔn k'a fɔ k'a kan ka min kɛ wa a kan ka min bila wa a kan ka sɔn min ma ko kana olu ka fan fɛ ko Liban y'o layidu di u ma min ye États-Unis kaw fɛ yen ko ka kɛ ni Donald Trump ka kumaw ye kuma minnu ni sababa tɛ bɛn a n'a bɛ waleya minnu fɔ n'olu waleyaw bɛ ka kɔlɔlɔ lase Amerikaw ka sɔrɔ ni Amerikaw yɛrɛ ma bi u ka daraja n'u ka makama n'u ka bonya kan bi ko min ye maa caman ye olu wulilen don k'u jɔ ka welewele kɛ ko ka Donald Trump sen cɛ ka bɔ yen k'o ye fala ye a sinaw olu yɛrɛ caman ko sa ko kalata yɛrɛ kana kɔnɔ koyi ko k'a ta ka bɔ yen o la sa u ka CIA directeur kɔrɔ n'o o ye CIA directeur kɛ John Baran ale yɛrɛ bɛ nin ko in ɲɛmaya la bi ko ka se k'o sigi sen kan Amerikɛnw ka musaka marayɔrɔ a y'a jira sa k'a fɔ ko u tun ye hakɛ min ta ka ɲɛsin Iran ma
n'o tun bɛ kɔni kɛ sa yaasa Iran ka tajiko ka bɛrɛ sigi o la k'u tɛna o la kurakuraya tuguni min ye yamaruya ye sa k'a to Iran ka se k'a ka taji yɛrɛ feere kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛna gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin o ma ko hali n'a sɔrɔ waleya in kɔni bɛna kuncɛ don nata in kɔnɔna na ko bɛɛ k'a bila u kunna ka fɔ k'olu tɛna segin u kɔ ka kɛ ni u ka laɲiniw ye. Canada premier ministre n'o ye Mark Carney ye ntɛnɛn tɛmɛnen ale ye seba sɔrɔ u ka wasabulon kɔnɔna na wasabulon tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye u ka jamana ta ka da ale ma san kelen a nali la premier ministre la u y'a yira sa k'a fɔ kɔni fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ fɛ k'o kɛ yɛlɛma na ka ɲɛsin États-Unis ma bi fala ye yaasa Canada sɔrɔ bɛ sinsin cogo min k'a ka taa n'o baara ye ko a ka dɛmɛ u ka dɛmɛ bɛ ale yɔrɔ. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Tour du Mali nɛgɛsoboli fala ye a kun fɔlɔ o kɛra Sikaso dugu kɔnɔna na min ye nɛgɛsobolilaw ye sa o kɔnɔna na ka bɔ jamana 11 na Tour du fɔlɔ in na sa n'o ye tako 12 in ye a yira sa k'a fɔ ko kɔni min ye Saturnin Yamogo ka bɔ Burkinakaw fɛ ale kɔni ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ jɔyɔrɔ 3nan o kɛra Guinée Bissau kaw ka Raoul Jouer ye fɔlɔ o kɛra Mali jamutene ye n'o o ye cɛmɔgɔ jamutene min ye ORTM yɛrɛ ka jɔnjɔn ta baara ninnu bɛ to sen na sa n'u bɔra Sikaso u kan ka Sikaso Kucala fana boli ka sɔrɔ ka Kucala ale ni bila boli ka sɔrɔ ka na Segu Bamakɔ k'o kɛ ka sɔrɔ ka na ko kuncɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan Tour du Mali nɛgɛsoboli la nin y'a tako 12nan ye an ka cɛdenw u doncogo ka ɲi. Fédération Malienne de Football n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ta ye fala ye u ka Assemblée Générale Extraordinaire min kun ko fɔra ko a bɛ kɛ sini ni Ala sɔnna a ma dunanjigiso dɔ a baara kan ka kɛ o kɔnɔna na baara bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 waati o la sa ko a ɲininen don bɛɛ fɛ maaw ka ye kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen n'olu ye fédération tɔndenw ye ko baabu kelen pe dɔrɔn de bɛna na taa ta ka baara kɛ o kan ye o ye fédération bureau exécutif sigili ye ko k'a yira bɛɛ la sa k'a fɔ ko nin waati kɔni na maa min bɛ yen n'o ka cɛbɔ sɛbɛn kɔni minɛna o ye Mahazu n'u b'a wele ko Baba Sise ko ale kelen pe dɔrɔn de ka sɛbɛn minɛna bi wa fana min ye kalata bɛna kɛ n'ale kelen pe de ka sɛbɛn ye sabula hakɛ minnu fɔra ani fɛn minnu fɔra ko ale kelen pe dɔrɔn de kɛlen n'o ka o ko dafa bibi in na maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni kun sigilen don ka min kɔnɔ o de bɛna taa kɛ sini ka fuguri bɔ dabada la sabula ani maa tɛna bila ɲɔgɔn na déléguéw fo n'olu murutira a ma salle kɔnɔ ye sa dɛ. Avril kalo tile 7 kalata dɔ kɛra Bamakɔ farikolo ɲɛnajɛ fana o bolofara hukumu kɔnɔna na maa min kun ye se sɔrɔ sa o kalata ko la ka kɛ Bamakɔ ligi ɲɛmaa ye k'o kɛra Isa Sidibe ye nka ko kalata in bɔra dɔgɔkɔrɔ tuguni jaabi min sɔrɔla la k'o tɛ jaabi ye ko sabula min ye fédération ka jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ kalata in ko bɛɛ lajɛlen sigi ko kalata in ma kɛ sariya kɔnɔna na Isa Sidibe ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn na sa n'o ye Abdulayi Babi ye k'o de kɔni wulikajɔ kɛ sa k'a yira sa ko kalata ko in ma kɛ fala nin y'a siɲɛ 2 ye nin fɛn min ni ne ye Isa mɛ n se mɔ nin na o a tɔ tora mun ye bɔ a la a tɔ ma to dɔrɔn yan i b'i sen bɔ a la i b'a to a fɛ i gagnena fɔlɔ ko k'i ma gagné i gagnena tuguni k'i ma gagné i b'i sen bɔ a la nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na ta la an bɛ an ka luluninkaw fo fala ye min ye dugutigi ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Sanugolakaw ale ni Jamutenakaw ni Bertelakaw ni Traorelakaw Sikaso dugutigilakaw géant bulon kɔnɔ na Ablaye Traoré an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Sikaso Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu a n'a Tunɔnkadandugu 29 k'a bɛɛ lajɛlen fo bi géant sababu la n'o ye Ablaye Traoré ye n'an bɔra Sikaso an bɛna Bamakɔ yan Bayiba an b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na ka Sori Kɛmɛso fo min ye monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo k'ale fana fo Yaya Fofana a n'a ka nɔnɔmugu Nido Fala ye n bɛ segin a kan Nido yɛrɛ n'i bɛ fɛ ka Nido yɛrɛ san dɛ n ko Nido yɛrɛ yɔrɔ kelen pe Bamakɔ Yaya ka butigi Torokɔrɔbugu Joliba terrain kɛrɛfɛ n'i taara san yɔrɔ wɛrɛ i kɔni nɔnɔmugu san ka Nido tɛ dɛ anw kɔni y'an nɛnɛ wa anw y'a dɔn min don Yaya Fofana a n'a ka baarakɛlaw an b'u fo Nido qualité fɔlɔ ɲuman a bɛ sɔrɔ ale dɔrɔn de bolo Bamakɔ monsieur le maire Sori Sako Seydou Sako Jalafarakaw an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Sori Sako ye grand frère Canada k'ale fana fo an tɛ ɲinɛ fiyewu min ye Amadou Gassama ale ni Siriman Bacili monsieur le maire k'u bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma.